Musotele jabarani filɛbagaw assalamu alaikum aw bisimila an ka dɔn kibaru kɛnɛ kan ka daminɛ ni kibaru sa min karo k'a fɔ bana min n'a bɛ wele ko coronavirus n'a bɛ ka diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen kamana gan waati na ka Mali kunkanko kibaruya di o la Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni bi arabadon min ye mɛ kalo tile 6 ye coronavirus karo k'a fɔ a ye maa kura 19 sɔrɔ o bɛ maa kɛ maa 631 a ye maa minnu sɔrɔ Mali kɔnɔna na yan nɔ o kɔnɔna sa maa min kɛnɛyara bana in bolo o ye maa 261 kɛra sababu ye ka maa minnu ta yan sa o ye maa 32 ye nin waati na sa maa minnu bɛ furakɛli bolo kan bana in sababu la o ye maa 370 ye min ye Gunda mara kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye wolomasiri tabaw ye k'u ye bamanci wale maaw i ka dɔn k'a fɔ u y'u ka kɛwale dɔ kunbɛn ka kɛɲɛ ni mɛ kalo tile 5 ye tarata don nɛgɛ kaɲɛ 11 waati min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw n'olu bɛ wele ko faama n'o ye wolomasiri tabaw ye u ye maaw ka mugukan kunbɛn sa maa minnu n'olu bɛ wele ko groupe armé terroriste n'o ye bamanci wale maaw ye kɔrɔ k'a fɔ bamanci wale maa ninnu u nana mugukan min wuli an ka kɛlɛkɛcɛw wulila ka mugukan in kunbɛn ayiwa min ye falenfalani ye sa mugukanw na olu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛlɛkɛcɛ maa kelen karo k'a fɔ ale banana mugukan dɔ senfɛ ayiwa min ye sebaya ye sa u y'o sɔrɔ sabula maa murutilen ninnu u bolila kɛlɛkɛcɛ ninnu sa i karo k'a fɔ u ye moto kelen ta n'o ye sanali moto ye ale ni ayiwa marifa kelen u y'o ta bamanci ninnu nɔ kan ka kɛɲɛ ni wasaden kura minnu donna bulonba kɔnɔ Mali kɔnɔna na wasaden kalafili min tɛmɛna ayiwa san 2020 na avril kalo tile 30 n'o jaabi laban dira sariya sunba maaw fɛ min ye députéw la lagare ye ko ale dɔnna députéw la lagare n'o o ye Salimata Traoré ko a bɛ san 26 la a y'a ka sebaya sɔrɔ yɔrɔ min na o ye Segu ye ka kunnaja sɔrɔ tɔn minnu cɛma o ye RPM ni ADEMA PACJ ADP Maliba olu ye fara ɲɔgɔn min kɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bɛ fɔ min ma ko alliance karo k'a fɔ Salimata Traoré ale bɔra o kɔnɔna na min ye kabiri démocratie nana bulonba donko 6nan i ka dɔn k'a fɔ Salimata Traoré ale ye kumakɛlaw bɛɛ la lagarenin ye bulonba kɔnɔna na Salimata Traoré sa jateminɛ y'a yira k'a fɔ min ye sanfɛ kalanso ye a bɛ o la a ma tila fɔlɔ a yɛrɛ ye ka dɔn k'a fɔ a kumana a ko fɛn min ye master ye sa ani to wasadenya kɔnɔna na ka master k'o ɲini ayiwa min ye licence professionnelle ye jate ta fanfɛla la sa o bɛ a bolo a yɛrɛ bɛ baara kalan na Segu lapitaniso la ni a bɛ fɔ ma ko stagiaire ayiwa min ye a ka bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmaa ye sa n'o ye ADP Maliba ɲɛmaa ye Aliyu Boubacar Diallo ale kɔni ye Salimata Traoré k'a fo tila k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Salimata ka nin kɛwale ye nin ye ayiwa kunnawolo ye ayiwa bɛrɛbɛrɛtɔn yɛrɛ ma nin ye kunnawolo fana ye ba Maliba yɛrɛ ma Salimata Traoré a ko a bɛ wele bila musolaka bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ko kɛ min ka dɔn k'a fɔ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa ka dɔ dilan faso baara la ko maa kana jɔn i yɛrɛ la an bɛ taa ayiwa Bajagara ko dɔgɔnɔ jamana ko yalama ko a tigɛlen bɛ nin waati na ka bɔ ayiwa Mali yɔrɔ tɔw la wa min ye pɔn ye sa n'ale bɛ wele ko banbali n'o ye ayiwa pɔn sɔngo ye ayiwa nin ye a siɲɛ 2nan ye sa bamanciw u bɛna ka na mugu pɛrɛnta don pɔn in kɔrɔ n'o ye banbali ye ka dɔn k'a fɔ pɔn min ni ale bɛ kɛ sababu ye ka dugu caman bila ɲɔgɔn na dɔgɔnɔ mara la Bajangara Bankas Koro olu bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ nin waati na u n'u yɛrɛ sɔrɔ mara kɔnɔ mara min n'a tigɛlen bɛ ka bɔ Mopti la sabula ayiwa pɔn min bɛ u bila ɲɔgɔn na bamanci wale ninnu u nana ka na mugu pɛrɛnta don o kɔrɔ ka kɛɲɛ ni ayiwa ntɛnɛndon ye fajirida fɛ ka na tarata don na manasa mugu pɛrɛnta in kɔni a ye pɔn in kɔni ka a ko tiɲɛ mugu pɛrɛnta in ye pɔn in tiɲɛni min kɛ o nana kɛ sababu ye sa min ye ayiwa Koro jamana ye ka se k'a to a kelen na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko mabili dɔ kun donnen bɛ ka bɔ Koro mara kɔnɔ ka kun da Bamakɔ kan a nana ka na se ayiwa pɔn nin karilen ma k'a fɔ min ye nali ye o ma bɔ bilen ayiwa nin waati na sa fɛn fɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ ka bɔ Koro mara kɔnɔ ka na ayiwa pɔn in fanfɛla fɛ k'a bɛ na se Mopti mara kɔnɔna na o si tɛ ka sira sɔrɔ manasa min ye ayiwa UNICEMA mɔgɔw ye ko olu nana ka na zɔle da a yɔrɔ la nka min ye ayiwa bamanciw ye sa u yɛrɛ bolo u ye wale min kɛ nin waati na nin na kɛ sababu ye ayiwa ka se ka nisɔndiya dɔ di olu ma sabula nin ye a siɲɛ 3nan ye mana pɔn in u bɛ a walankata ayiwa pɔn 3 fɛnɛ n'i y'a jateminɛ nin waati na o bɛɛ lajɛlen ko de tiɲɛnen don min bɛ ayiwa kadɔ jamana bila Mopti la n'i y'a jateminɛ i b'a ko
pɔn dɔ bɛ pɔn min n'a bɛ wele ko bi u ye o ko tiɲɛ. Pɔn dɔ fana bɛ n'a bɛ wele ko pɔn paru kana se nin pɔn sabanan ma n'o ye pɔn sogo ye. Nin pɔn saba si i ka dɔn k'a fɔ baara tɛ ka se ka kɛ nin na, limanaw tolen don kelen na nin waati in na. Ayiwa ko jateminɛ min bɛ sen na ko yalama nin ko bɛna to tan wa walima wulikajɔ bɛna kɛ a ko la. An bɛna Bamako sigida 4nan kɔnɔna na min ye Sabalibugu ye sa. I ka dɔn k'a fɔ sigida maaw u ye wulikajɔ kɛ. Wulikajɔ min ni a nana laban ayiwa lakana maaw ka jabala ka tiɲɛni don olu. Ka kɛɲɛ ni tarata don ye nɛgɛ kanɲɛ 22 waati la. Sabalibugu jama ko a denmisɛnkulu kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ye wulikajɔ kɛ. Wulikajɔ min ni kun fila bɛ a la olu yɛrɛ bolo. Kun fɔlɔ ko de ye ko min bɛ sen na n'o ye couvre-feu ayiwa jamana mara waati dɔ kofɔ min ye nɛgɛ kanɲɛ 21 maa kana ye kɛnɛma o kɔfɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen k'u y'u ka kun fɔlɔ ye. Filanan o de ye k'a fɔ kalafili min kɛra ni jaabi laban dira sariya sunba maaw fɛ o y'a yira k'a fɔ o jaabi ninnu kɔni a ma kɛ olu fɛla ye. Kɔnɔna na u ye ja dɔw kɛ ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ. Ja min ayiwa ni a bɛ munumunu salo la Bamako bɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ olu kɔni u ma sɔn jaabiw ma. O ye fɔlɔ ye. Filanan fana ko couvre-feu ko min bɛ sen na n'o ye jamana lakɔlɔsi ko a bɛ ka degun ta ka olu sɛgɛrɛ. Lakanabaaw ye bɔli min kɛ ka na ayiwa k'u bɛna mankan lasumaya a ko kɛra ayiwa mugu pɛrɛnkan ye u ni lakanabaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kisɛci kɔni ma bɔ a la sa nka fɛn min ye mugukan ye n'a bɛ fɔ o ma ko sommation tir de sommation o bɔra a la. Ayiwa u ma se ka bɛnkan kelen kan fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ u ye lakanabaaw gɛn ka taa se f'u jabala la ayiwa ka tiɲɛni don lakanabaa ninnu kun u jabala la. Kɔnɔna sa min ye ayiwa denmisɛnkulu ninnu yɛrɛ ye ko maa dama dama olu banana a ko la. N'i y'a ta k'a la i b'a ye k'a fɔ ko Sabalibugu ka o waleya in fana ko sigida dama dama fana bɛ k'u ladege n'o ye ka sira tigɛ bolimafɛnw na ayiwa ka pinɛw ni fɛn wɛrɛw jeni sira sanfɛ. Min ye ayiwa MINUSMA jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔna na walasa ka basigi sabati ko olu bɛ ka jalaki wale dɔ ta ka an ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ n'o ye faso kɛlɛkɛcɛw ye. Ka sanga ni nin waati in ye MINUSMA ale ye jɛkulu sa min sigilen bɛ ayiwa Mali kɔnɔna na walasa Mali ka basigi o bɛ se ka sabati. Ani waati laban ninnu na u y'a yira k'a fɔ ko wolomasiri tabaw n'o ye Mali ka kɛlɛkɛcɛw ye k'olu kɛra sababu ye ayiwa ka maa 100 ani maa 1 bɔnɛ u ni na. Ko n'i y'a ta k'a la i b'a ye k'a fɔ kalo 3 o kalo 3 min ye MINUSMA mɔgɔw ye sa u bɛ papier dilan a bɛ fɔ min ma ko rapport ayiwa ntanyani minnu kɛra banani minnu kɛra o kun bɔra mun na jɔn ye o sababu ye kɛra jɔn na b'o gafe dilan i ka dɔn k'a fɔ k'o bila ka taa ayiwa ka tɔnba la dɔw bɛ ci jamana so yɛrɛ jamana ɲɛmaaya sow ma. Ayiwa kɔnɔna na sa u kɔni ye jalakili ta ka min ye faama mɔgɔw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye wolomasiri tabaw a yira k'a fɔ maa 100 ani maa 1 olu kɔni ka ayiwa bɔnɛni o ni la ko o sababu bɔra faama mɔgɔw la. Nka n'i ye kuma ta k'a la i b'a ye k'a fɔ faama mɔgɔw olu ka kuma la olu kɔni ko ko nin ye ayiwa jalakili wale ka ta ka olu sɛgɛrɛ min ye division des droits de l'homme de la mission onisienne fɛ n'o ye ayiwa jɛkulu min sigilen bɛ ka ɲɛsin lakanani ma i ka dɔn k'a fɔ diɲɛseligana tɔnba yɛrɛ kɔnɔna na ni kalo 3 o kalo 3 gafe in a bɛ bila ka taa olu ma. Faama mɔgɔw kɔni ko k'a yira k'a fɔ ayiwa gafe min dilanna nin ye k'a fɔ ko ka yɛlɛma don a kɔnɔko la. Ɲaamɛ n'o ye ayiwa Niger jamana kɔnɔna ye ka taa se i ka dɔn k'a fɔ u ka bɔda dɔ ma n'o ye Difa ye min ye ayiwa ko bamanciw dɔw fana u ye tiɲɛni kɛ yen nɔ. Min ye ayiwa Niger ale ka jamana ɲɛmaayaso ye olu ye nin kuma in k'a sɛbɛnciya ka yira k'a fɔ tarata wulada fɛ min ye yɔrɔ min bɛ wele ko Difa ni ale ye i ka dɔn k'a fɔ dancɛ ye Niger ale ni Nigeriya ni ɲɔgɔn cɛ o ko bamanci maa 50 jate olu nana ka na k'u bɛna tiɲɛni don nka min ye wulikajɔ fana ye Niger u ma sigi u ye wulikajɔ ta k'u sɛgɛrɛ o kɔnɔna na sa min ye ayiwa bamanci wale maa 2 ye olu tora o ko la. Niger kɔni y'a yira k'a fɔ olu ni Nigeriya bɛ dancɛ bɔ ayiwa jɛkulu min bɛ yen ayiwa n'a bɛ wele ko groupe état islamique en Afrique de l'Ouest ayiwa olu ko o ni Boko Haram olu kɔni Niger maaw bolo olu tɛ danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ kɛla ɲɛ o ɲɛma ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛnikɛla de. Nin waati na min ye ayiwa halisa coronavirus ko kunkanko kibaruya ko nin ye avion denni ye sa avion denni min ni furaw ni ayiwa banabaatɔ furakɛlaw kun kan ka sɔrɔ a kɔnɔ ka bɔ Somali ko ayiwa a ma se ka se a seyɔrɔ la ka bɔ Somali ni nin ye ayiwa kɛnɛyankaw ka pangulu min ni i ka dɔn k'a fɔ a kun dabɔra dɛmɛ kama sabula min ye furaw ye o tun b'a kɔnɔna na maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ furakow ɲɛdɔn n'olu ye dɔgɔtɔrɔw ye o dɔw fana tun b'a kɔnɔna na ko pangulu in kɔni a bɔra Somali i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya maaw ta don mana sa pangulu in kɔni a ma se ka se a seyɔrɔ la maa minnu tun bɛ pangulu in kɔnɔ o ye maa 6 jate maa
naani olu be Somali kaw ye min ye maa 2 ye sa olu ye ayiwa Kenya kaw ye jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko avion denni ko a binni sababu kɛra ko mugukan dɔ de wulila ka se a ma o de kɛra sababu ye ka taafan tunu a la fo ka taa se a ma ɲɛ sɔrɔ taafanko la bilen kana kɛ sababu ye ko a binna nka maa 6 minnu fana n'olu tun bɛ pangolon denni kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko maa 6 in u bɛɛ tora a la Amerikɛn jamana kan min ye ayiwa New York ye ko ale ye dugu min ka gɛlɛn ni Ameriki jamana bɛɛ ye nin waati na New York jamana kɔnɔna na ni jateminɛ y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye dugu gɛlɛnba ye ko ni ye New York yɛrɛ dugu jama ta k'a lajɛ ni ye jama in k'a tila 4 o tilan kelen kɔni ko gɛlɛya b'u kan nin waati na walasa ka se k'u ka sow sara kɔnɔna na o kulu min bɛ yen nɔ ni olu dɛsɛlen bɛ so sara la k'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye k'a yira k'a fɔ olu kɔni waati na u dɛsɛlen bɛ so sara la ka sababu kɛ fɛn min o de ye bana min bɛ n'a bɛ ka maaw jagoya la to so kɔnɔ maaw ka baara tɛ kelen ye manasa olu kɔni bɔlen bɛ ka kɛ kulu ye k'u ka nisɔngoya yira ɲɛmaaw la jamana y'a yira k'a fɔ u ye nin ko min sigi sen kan n'o ye mouvement ye ayiwa k'a ko kɔni a ye hakɛ sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ko ne y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kabi 1929 fɔ bi min ye ayiwa compagnie aérienne minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ sanfɛ pankulu tigilamɔgɔw i k'a dɔn k'a fɔ olu ka jɛkulu min faralen bɛ ɲɔgɔn kan u y'a yira k'a fɔ ayiwa min olu bɛ jama min ta ka kɛ avion kɔnɔna na ko jama in kɔni fɛɛrɛ min fɔlen bɛ ko ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛna se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara ayiwa billet sɔngɔw kan jɛkulu min sigilen bɛ ayiwa pankulu tɔgɔ la diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na n'o ye association internationale du transport aérien olu y'a jira k'a fɔ kɛɲɛ ni diɲɛ seleke 4 kɛnɛyasow bɛ ka fɛɛrɛ minnu fɔ nin waati in na k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ deli ka don pankulu kɔnɔna na dɔ ka bɔ o la sabula n'a fɔra ko ka hakɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ maa hakɛ min tun kan ka se ka don pankulu kɔnɔ fɔlɔ o tɛna se ka don ko kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye 100 sara la dɔ fara ayiwa pankulu a billet sɔngɔ kan ni 50 ye u y'a yira k'a fɔ fana min kɔni ye olu yɛrɛ ka baara taabolo ye u bɛ ka jateminɛ kɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ hakaja min ye sigicogo ye olu bɛ ka ɲɛfɔ maaw ye i mana don pankulu kɔnɔ sigi kan ka kɛ cogo min o bɛ ɲɛf'i ye walasa min ye banakisɛ yɛrɛ a kana se ka yɛrɛkɛ cogoya min na o tɛmɛnen ko ka bɔ yen maa minnu kan ka sɔgɔsɔgɔ walima minnu kan ka kuma fɛn fana bɛ kɛ ayiwa pankulu ninnu fana kɔnɔ min bɛ se k'a to sɔgɔsɔgɔw ni kumaw olu bɛna ayiwa banakisɛ minnu yɛrɛkɛ ka se ka tiɲɛ cogoya min na banakisɛ a kana se ka yɛrɛkɛ ka sababu kɛ pankulu kɔnɔ don ye muso tele lajɛbaga bɛɛ lajɛlen nin waati in na nin kɔni bɛ dansigi an ka bi kibaruyaw la an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ assalamu alaikum